Eh, kana ita anaka kube. Lagalaga to do anaka kube nga jigi kayene jigi nyumamba de bala gesu wari nyama ni bo. Wala. Ibaro go jigi bala. Kabe ala nya dala lo magarjiga kai. O gele ne chere. Kuna ya na anna isigi ha. Ki isigi do ko alo gesu. Absinga million de poka ko. Pour eme kuma chama ni ya wule ni tara do ni nyokum ni bore goro doro. Ni tara sigi doro ga nyokum. Akon ma ko mela ni ngo wari astan ka gesu le gesu de poka ga ngone toro finde se eme be ki changer doro. O jigi ba e ko e. Be jana ga sina tagama no gala. Ke suno kuma petem suno mana ne obene singolo pleni chui. O bani ni na baro nan ne si baro mi ngala. Me nyokum ga sigi te kana to ga fein done. Oh, don't you go. Menye kumukansi ula sana na ula san Be kana gira la ko jugo intana ede integra la ko jugo sa alni flega mingale to shikalo nga e fana ga famia sandeni na ga to da be somi amour distance de kay na kara balance ma ndoro mena mi fia kanu meni la no dungara ya bane ni fana ma gira la ni mo be femno be soro to gudi o gira la ke kana disini nu kana faru de momo ni o ke amayne e wonal ma nguno ni mo kala de soro de jaga daire wa jama nyana bo mo fiere Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Kaousou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Madame, Yachagani Nyavache. Yachagani Ni blonde ga nyamba en sakabla. Kadi e mai ka klapo boko da. Ha? Imaro ni blonde ga daga gele. Nanga tu. Mama Dani ko afoni na kunga akli tu maramna kunga ni wakati betu ino kunga na baraka yorola chere na mama Dani ko ni ko fonga ni dille du ni mana baraka enti lafia ni nere de mana ka boga na baraka yorola mano parce que mo ko entreprise kal fale donna mina ke chokoli et là faut qu'on ait un stress sur stress Obsaka ka togodi. Ina tengo blonde ga muso pari. Obsaka ka togodi. Ayo teke. Oy ba donde ne yebe ni kona chomina ni laba on laba nterige Mohamed Maïga mais sont allés de conseil ici mais sont allés comme conseil ici parce que allez be barake Mali là non télé so mimbe no nuka télé c'est-à-dire développer le national de ni baraka buka télé la kosobe la plus grande structure de télévision au Mali allez be barake no de Mohamed Maïga responsable technique et le responsable de diffusion. Ale fene afanyana kunyana maya kono je iwoloba nale ison woloba nyuma na dro yenyana maya garantie foloso tanti nera damo tarani no fe fo buno oga nanni ko ne gani delle iga ye fama nani ikanu me nyoro ndogoni wa ibuya be nyoro nta fe ga na muri tokola kuma fo yituguni aka dani ma nta fe ga na muri tokola kuma fo yituguni nere adeli ga desa ma sonere bu nani ne nana ne purga be so fitina ma e ka ko be kuma bulo kana ka sisa amason edun ko kada ne bulu ne nana ne purga se ka soni jom meta ka le kana na tala je isewali ka tala je dilla e ka kuma fere di e ka ko kada
a tɛ ban y'a mɛn gɛlɛyara dɛ balimamuso ɲuman n'ala y'o d'i ma i ye garanti filanan sɔrɔ alhamdulillah ne Gawusu ala ye ne sɔn o la c'est vrai furumuso ɲuman o ye garanti laban ye ko n'i y'o sɔrɔ dɔrɔn i ka jɛni lahara dafalen de Mamadu Mayiga y'o fɔ n ɲɛna Maman Dani fɛnɛ y'o fɔ n ɲɛna hali Maman Mariam kɛ fo yan fo Côte d'Ivoire ale fɛnɛ nin fɔ ne ɲɛna Segila mais ne ye muso ɲɛnama sɔrɔ n ye muso jogo ɲumantigi sɔrɔ mais ne dun hakili sigili tɛ i b'a dɔn dɛ ni ne yɛrɛ ma hakili sigi ne yɛrɛ laban ne ma da ni Mariam ka fa tɛ fɛ ka yɛlɛma ne la ɲɛni ka n sigi kilenna kuma na a bɛ fɛ k'an saraka a bɛna n saraka e nana cɛ ka min sa wari da gɛlɛma na ka tila k'o bɔ k'o da i bɛna o bɛ ɲɛ cogo di n buramuso mɔgɔ saraka n bɛna taa juru don n ka ayi sa hinɛ na n ka don sa taa juru don na n ka nin kelennin don tɛgɛ la sa ni ma n pan ka sigi i kɔ la na n ka nin don tɛgɛ la sa na n ka don tɛgɛ la i jɔ de tɛgɛ la sa i ti jɔ ayi hinɛ na n b'a susi kun hinɛ na sa n k'o don Mariam e k'e jɔ sa n ka don tɛgɛ la mama Mariam i tɔ ka nin don Allah buramuso Mariam ko tɛ yan Allah buramuso ta in fɛnɛ ye baara ye sa wallahi ni Gawusu ma lajɛ ka muso wɛrɛ ta Mariam ta in ye ne kamana gan Mariam a dun fɔra ko Mariam tɛ kɛnɛya n ka taa so de wa ou bien n ka taa Maman Dani fɛ ou bien n ka taa Mamadu Mayiga fɛ i jɔ n bɛ maa wele ni Gawusu ma muso wɛrɛ ta fɛn min ni Gawusu tɛ bɛn a la Mariam tɛna kɛnɛya o Mariam tɛna kɛnɛya ne ka telefɔni yɛrɛ bɛ ka soni allo oui allo maman Gawusu oui maman somɔgɔ alhamdulillah basi tɛ n na i b'a dɔn ne tora n ka bureau de la sisan dɛ i bɛ baarayɔrɔ la ne yɛrɛ tɛ ka se ka n concentré baara wɛrɛ kan n bɛ ka stressé a bɛ kɛ cogo di n dɔgɔnin ne b'a dɔn i tɛ se ka baara kɛ koyi k'i to ni kamanagan na Mariam ka ko in kamanagan na donc finalement n ka secrétaire de y'a fɔ n ɲɛna ko n ka lajɛ ka baara jɔ ko n ka taa so n ka nin sɛgɛnnafiɲɛ bɔ quoi awɔ voilà mais ne yɛrɛ tun bɛ na so de quoi mais ka na yɔrɔ ok moi i b'a dɔn min kɛra ko ne sigura de e sugura de e sugura jumɛn na ne tora bureau la sunɔgɔ dɔ tɛmɛna ni ye ne sigura n y'a ye k'a fɔ ko Mariam a bɛ dɔnkili da la quoi ko Mariam bɛ mun na Mariam tun bɛ ka dɔnkili da dɔrɔn o fɛnɛ ye kabako ye dɛ ne kɔni t'o siko kɔrɔ dɔn dɛ mais dɔnnikɛla dɔ bɛ n bolo awɔ an bɛ a ɲɛfɔ o dɔnnikɛla ɲɛna y'a mɛn ok o ɲininka n'a kɛra cogoya min na awɔ n'Ala sɔnna a ma n'o tɛ nin y'an yɛrɛ kamana gan Ala ka sigo in kɛ hɛrɛ ye awɔ k'an bɛn o la awɔ problème foyi t'a la min sɔrɔ yen sisan awɔ n bɛ nalen ok tiɲɛ na nin ye ne yɛrɛ kamana gan Mariam ka nin ko in c'est pas facile n ka taa so be i b'a dɔn ni n ko janfa man di n b'a fɔ kosi damadɔ parce que ne filɛ quoi i b'a dɔn ne mɔkɛ ye fɛn camanba de di ne ma awɔ mais ne yɛrɛ ye ɲɛnama damadɔ de choisir a la parce que mɔgɔninfinya jɔsen an bɛ yɔrɔ min na bi olu tɛ taa minnu kɔ bɛɛ ma ka sɛbɛ de f'i ye dɛ ne b'a dɔn i t'o nkalon tigɛ ne ye sa a fɔlɔ ye min ye be muso ka denko mana gɛlɛya cogo o cogo ni ne ɲani ye den sɔrɔ fura d'i ma dɔrɔn puis fo banna
wa ni saya ramaden kin dɔrɔn hali o yɛrɛ ne ma fura di n'a ɲɛ kɔni kɛra naani ye dɔrɔn o ye baga bolilen sa baga bɛ boli pep. Tanti, sono namori yɛrɛ ko sono namori nana ni wariba de ye k'a bɛna t'i furakɛ. Nani n t'a ka wari fɛ Nani. Tanti sabali sa. Nani o de la namori ye e fɛnɛ san ne fɛnɛ bɛna na ne ni n ka degun to ɲɔgɔn na k'a fɔ k'i bɛna na ne deli namori ko la Nani a ye mun d'i ma. Be a sabanan ye min m'a fɔ parce que mɔgɔw bɛ fɛn dɔ bila ɲɔgɔn na o tɛ kelen ye ɲɛnamaya la ni Ala y'i dan ko n'i ye yɔrɔ dɔw sɔrɔ ko dɔw kan k'i sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ Ala yɛrɛ de b'olu bila mɔgɔ la m'o fɔ dɛ mais be fa sugu o sugu mana don buna hadamaden la ne ni ye ɲɔgɔn ye jinɛ min ye fa bila i la dɔnnibaga min ye fa bila i la fa bɛ boli. O ye Ala n'a kira. Yan filɛ ne ma f'i ŋa Non. Lamisa. Et puis a ma ban dɛ o de la parce que i b'a dɔn ne filɛ Woroki yan ni janfa ni ye n janfa fana dɔrɔn o natɔ dɔrɔn o m'o dɔn de un coup ni janfa tɛ bin kan. Ni bɛɛ to yen ne ma f'i ŋa mi kɛ fɛn yan ne m'o fɛ yan. An ko ne ye daraka duman de ye. I filɛ ka fatogo kuma min fɔ dɛ ne ma f'i ye ne tun tɛ k'a ɲɛf'i ye sa ko lakalakatɔba in ko a ka cɛ dɔ bɛ yen ko Gɛsu ko wariba de b'a kun wa i b'an yɛrɛ fɛn. Tanti sabali sa. Nani namori ye mun de d'e ma a ye mun kumakan de f'i ɲɛna n'i bɛna ne nɛgɛ e ɲɛ tɛ ne Bintu la Nani n tɛ namori fɛ ko foyi de la. A ma fɛn fɔ ne ɲɛna sa i sabali. O fana ni wari b'o kun o bɛna Lamisa kana girin sa n bɛna ɲɛf'i ye de o Gɛsu ne han wariba de ko wari ɲama wari tɛ dɛ a ɲama de b'a bolo. Ayi dɛ cogo di. Ko hali ni sera ka da la i ni wari de bɛ bɛn. I ko cogo di. N'i sera cɛ in ka da la Gɛsu ka da la i ni wari ye ɲɔgɔn ye bibi mɔgɔ de ni y'an ka sɛgɛn bannen ye. Tanti sabali sa. E yɛrɛ b'a dɔn e man kɛnɛ a bɛna taa n'i ye dɔgɔtɔrɔso la ka t'i furakɛ. Ne ye degun caman kun sɔnna ka se bi ma kaɲi mɔgɔ bɛ Ala ye i b'i ja ka sɔrɔ i ma Ala ye. Nani a kɛra cogo di. Ne kasira ne b'a kɛ cogo di. I b'a dɔn min ye yan. Yala a ɲɛfɔ sa kɛ be. A muso o furumuso de Fabili Ŋaɲaki de b'a la. Fabili Ŋaɲaki i b'o dɔn dɛ tile wulifɛ fa o de b'a la. Donc fa in nana tilegan ne fɛ. Tilegan diri fɛ. Bon ne n'a ye ɲɔgɔn ye sɔgɔma fa yiri su fɛ a fa o ye fa ta. K'u ka dugu la ko kɔ dɔ de bɛ yen nɔ de mɔgɔninfin sen fila tɛ se yen a taara yen nɔ de dɛ yan'a ka na ka bɔ yen Fabili Ŋaɲaki de bilala tilegan diri o ye kɔrɔn boli ka kaɲaga boli ka babani boli ka baba boli ka kɔrɔn ni tileben ni kaɲaga ni badugu bɛɛ don ɲɔgɔn na. N bɛ ka wele fɔlɔ n bɛ ka wele ɔhɔn an ka taa fɛ. Ala ka n ka wari marise tigɛ n da kɔnɔ sa. N ko safɛ ne tun bɛna fɔ nin ɲɛna n ko n'a ye n wele tugun n bɛ n to yan a bɛ n bolo dɔɔnin sɔrɔ a nun filen kɔnɔ sisan mais kelen don bebe wari ɲama b'a kun. Wariku kuma to yen. Kɔrɔ ni tile bɛ kani ni baba. Dɔgɔtɔrɔso tɛ yen n'u ma don yɔrɔ min i ka nin miiri dɔɔni ba fɛn o fɛn na min tɔgɔ bɔlen min tɔgɔ duguli. E y'i da de e k'a to ne ta in ma Nani a fɔ namori ye ko n t'a fɛ ko foyi de la a tɛ kasi kun bɔ n dɔgɔnin mɔgɔ b'i ja ka sɔrɔ i ma Ala ye. N dɔgɔnin i ma kun. Tanti sabali sa. Nani a fɔ namori ye ko n t'a fɛ ko foyi de la. E yɛrɛ b'a dɔn a bɛna t'e furakɛ de. A ka ɲi ne y'a fɔ Ala ɲɛna ka ban a ka den in kisi a ka ne Bintu nin ta ne ka ɲi ne bɛ to tan ne bɛ Ala makɔnɔ. Nani n tɛ namori fɛ ko foyi de la kana kasi n dɔgɔnin a tɛ kasi kun i da de ni Ala ye min latigɛ o de bɛ kɛ ne Bintu y'a yira Ala la. Tanti a bɛna t'i furakɛ de i fo sa. Nani i ye n deli ko caman kɛ i ye kuma caman fɔ n ye nka a fɔ namori ye a ka wari nɔgɔlen n t'a fɛ n mago t'a yɛrɛ fɛ ko foyi de la n tɛ namori yɛrɛ n tɛ fɛ k'a tɔgɔ la kuma yɛrɛ mɛn fila. Tanti e bɛ furakɛ tɔgɔ di. Ne ka ɲi tan Ala bɛ n furakɛ n ye degun caman ye mun ka jugu ni nin Ala ye n dɛmɛ o la Ala bɛ n dɛmɛ nin fɛnɛ la. Ne kɔnɔ.
Ne Bintu sagana. Utarai. Jebi suku frage. Ni ma fenge ne bege fe ante tout en ça. Dara don maka munu fe olu to yin bibe kan olu kuma fonna. Iboro ge ha angani bere be wala minga. Wi jebi yalla no kula ba do tro fu ni koro ni kili lo bulu ni kula. Bibe ne straga ni fraga do ni ni kele feni. Boy bara ni Dauda fonya badi. Ibaro mi meneni kele de ni kana iske dongo kuma la sabe o to ni o fodora bi na fo ye ala ni dalin rula sa ibaro ne ba do pere e ma dili ka dibi ni e nyogono ka tibi e dila ka golu tikene ya afiu ni ba do kalo bi yoro mina neti se jango ne ka mo wasi aba walle sano ye buya ni betu ya ngata sansan angata sansan data ni aton ngali to ay say uto isa na ide famana lim ay ni to ala masa ni blaban na ngata pula ban aton ngan to ni ay sa kaisa ni blaban ngata. Dédicace à Oumou Bijou Diomandé. Oumou, t'es notre lumière dans l'obscurité. Dans l'obscurité. Toujours là, pour nous, tu ne fais jamais défaut. Jamais défaut. Les bras ouverts, un refuge et un abri. Ah, Bijou la vedette. On te remercie. Si forte, si belle, si forte. Typhoon te remercie. Tu es notre ange, Bijou la vedette. notre mère de cœur, la mère de Adou et Magan. Dans chaque sourire, on sent ta ferveur. Merci. Merci pour tes sacrifices. Ta voix résonne. Chaque moment passé, tant de leçons. Oumou, notre force, jamais tu ne fléchis. Dans nos cœurs, pour toujours tu es ici. Merci d'être avec nous ici. Ma Ibrahim, Abdou les Baba derrière toi. On avance tous ensemble, unis à jamais. Dans la douleur et la joie, tu es notre choix. Chaque jour, on célèbre l'amour que tu donnes. Papa et bateau m'en veille, fier de toi. Dans le ciel, il sourit, ne te quitte pas. Merci pour tes sacrifices. Ta voix résonne. Chaque moment passé, tant de leçons. Oumou, notre force, jamais tu ne fléchis. Dans nos cœurs, pour toujours tu es ici. Merci, grande sœur, pour ta lumière. Notre amour, éternelle prière. Pour notre fort, qu'un règne d'apprécie. Dans vos notre amour, éternelle prière. Spécial dédicace à Oumou Bijou Diomandé, la mère adoptive de Mohamed Diomandé.